رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين ولا عدوان إلا على الظالمين. السلام عليكم أيها الإخوة. بلوغ أنا فولينا أنا دوونا أنا برغدا باوي هنا على فعل sankura min jɔlen filɛ san ye ala ma kɛra an ka kɔrɔta san ye. ala masa min don ale ye fan fila de ye. tile kelen kɔnɔ a bɛ ɲuman hɛrɛ kɛ, tile kelen kɔnɔ a bɛ tajuru sarabɔ kɛ, a bɛ ɲuman kɛ. fɛn de la sa an ka asura inshallah an bɛna don o la parce que asura a kɛra silamɛw ka seli ye an bolo jagoya la. munna an ka taarikhu taara asura kan. jeni y'a dilan Seydina Umar ale de y'a dilan. n bɛ fɛn caman f'i ye asura ko kɔnɔ, n bɛ fɛn caman f'i ye diinɛ kɔnɔ. Seydina Umaru ka baara kɛlen don. parce que Seydina Umaru ale ye khalifaya ta. nka sa khalifaya tali dɔrɔn tɛ dɛ, kabini khalifaya ma s'a ma a ye fɛn dɔw labɛn. kabini khalifaya ma s'a ma a ye fɛn dɔw labɛn k'olu ta. o fɛn minnu labɛnn'a bolo k'olu ta k'olu kɛ, o ye kira ka taa sira dɔ ye. parce que ala kira y'a fɔ an ye alaykum bi sunnati wa sunnati l-khulafa'i ar-rashidina min ba'di. sahaba bɛɛ ka kuma tɛ minɛ silamɛw bolo ka baara kɛ n'a ye. kira ye kɛrɛkɛrɛnna de kɛ. a ko n bɛ min gɛlɛya aw ma, n mana taa sira min fɛ a y'o ta. ani n ka khalifa minnu fɔra n kɔ minnu kɛrɛnnen bɛ o sunnatul khulafa, n ka khalifaw ka taasira ar-rashidina minnu kɛrɛnnen bɛ min b'a din kɔfɛ. o kɔrɔ ye jumɛn ye? maa jɛɲɔgɔn caman bɛ yen i bɛ kuma fɔ ni dɔw k'a b'a lakali bala o bɛ k'a la. bon ni dɔ y'a fɔ a bɛ diya mɔgɔw ye fo ka taa ɲa. bon ala ye entourage ɲɛnama di ala kɛra mɔgɔw de la. nka sa bɛɛ t'a kuma fɔbaga ye dɛ. sahabaw la fuqahaw tun bɛ yen, fiqhu dɔnnaw tun bɛ yen, o ni tɔw tɛ kelen ye. fiqhu ye jumɛn ye? ka diinɛ faamuya. o diinɛ faamuyabagaw minnu filɛ sa Seydina Umaru b'u la. parce que ale de kɛra sababu ye ka san yɛlɛma k'a bila hijira kan. ale de kɛra sababu ye ka Seydina Bakari koron a ka jɛn ni kuranɛ fara di ɲɔgɔn kan. ale de kɛra sababu ye administration ka dilan k'a don silamɛya kɔnɔ. administration ye mun ye? karisa e ye quartier tigi ye, ni fɛn min nana quartier kɔnɔ e k'a ɲɛfɔ. masa dɛmɛbagaw bilila i kelen kana ko tigɛ ye. a daminɛna tan de o. commandant kana b'o la, chef d'arrondissement kana b'o la, gouverneur kana b'o la, général kana b'o la. nin kelen kelen Seydina Umaru de y'a kɛ. a ma dɔn o fana ma. silamɛya bɛna wagati min a y'a sɔrɔ fanga tɛ mankankaw la n'u b'u dama wari dilan. fanga tun t'u la n'u b'u dama wari dilan. romain minnu kɛlen bɛ ka mɔgɔw mara ani farisi minnu kɛlen bɛ ka mɔgɔw mara olu de tun ka wari dilanlen bɛ circuler jamana kɔnɔ. Seydina Umaru ye wari dilan silamɛw tɔgɔ la k'a gosi silamɛw tɔgɔ la. ala sago sa sɔngo tigɛ ala o tuma ko b'o cogo min na. asura ko k'anw ka san yɛlɛma ka bila a kan. a taara o de la hijira kosɔn
manga o siraba b'u bolo ka bɔ Magan ka taa Madina ka bɔ Madina ka taa Magan nka sa hijira yɛrɛ kɔsɔn sisan minnu bɛ yen u ye hijira sira dilan Alakira taara sira min fɛ o ye siraba dilan o de fɛ an bɛ t'o de fɛ sisan kuma maa kana ɲinɛ i jujɔn kɔ n'i ma ɲinɛ i jujɔn kɔ dɔrɔn i tacogo ani balocogo ani ka kalan t'i kamana gan mun ka gɛlɛn silamɛw filila u yɛrɛ ma kosɛbɛ i mana ye e bɛ fɛn janvier i b'o bonya ka tɛmɛ Ashura kan i m'i yɛrɛ dɔn de dɔ in ye diɲɛ bɛɛ ta ye nka sa silamɛw yɛrɛ ta ye min ye e ka Magan ka wa calendrier lajɛ u bɛ baara kɛ ni jumɛn ye ɲinan sisan an bɛna don hijira san 1000 san 400 san 20 ani 3 an bɛn'o daminɛ sisan an don n'o kɔnɔ ka ban 1000 ani 400 ani san 20 ani 2 an tɛmɛ n'o kan bon diɲɛ ko min b'o cogo la fo maaw k'u taa cogo dɔn o tuma anw b'a ɲini silamɛw fɛ u denw n'u musow k'u ladɔnniya k'u ladabu ka bila silamɛya bɛɛ dɔnni fɛn minnu kan Ashura ninnu bonya min sha'airillah min sha'airi dinillah Ala ka diinɛ lakodɔnniya yɔrɔw don tuma fɛ maaw ka diinɛ lakodɔn ka diinɛ bonya ka baara kɛ n'a ye tuma an k'a yira an denw na an ka sira dugu kɔrɔ ni Ashuraw sera u k'u ka fɛtiw k'o la adamaden ka fɛti k'o fɛti ye wajibi de fɛti bɛ kɛ mun na a filɛ sisan san o san Saudiya masakɛw minnu bɛ yen sisan u ye fanga ta ka bɛn septembre mois de septembre tile 20 ni hakɛ dɔn o ye i y'a faamuya u ye fanga ta ka bɔ o ma n'o sera u ka ambassade bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u bɛ dumuni dilan ka mɔgɔw wele tasijiyan c'est ça parce que Ala ye hɛrɛ de k'i ye parce que a ko Musa wadakirhum bi ayyamillah وذكرهم بأيام الله ستبدي لك الأيام ما كنت جاهلا يا فهم ولا قدمتهم لك كلام كل دبو وانكوراجي وكذا Ashura وكيكا بنيا Ashura ba on fait anga chorobo yake ka bunya feminu nganga kono ujora nae ni Ashura kun sera Ashura don ni kun tara ni lɔgɔsiri ye ka taa di bɛnna la o bɛ muso kelen d'i ma ni Ashura su kun sera anw fɛ yan Bamakɔ baji min filɛ nin ye anw denmisɛn an bɛ tun bɛ yen wagati min cɛkɔrɔbaw bɛ bɛɛ labila ko bɛɛ ka t'i ko jikura la ko Bamakɔ dasirilen don wa dun bɛ ten denmisɛnw bɛ taa i ko baji la sufɛ sati ki bamati ta i tɛ to ji la maa kana fili yɛrɛ ma sa adamaden k'i yɛrɛ dɔn ni Ashura kun sera wajulikɛlaw bɛ wajuli kɛ mɔgɔw bɛ t'u lamɛn o don y'a sɔrɔ wajuli man ca Bamakɔ wajuli man ca na Ashura su kun sera nafolotigiw y'u ka nafolo jagabɔli bɛn ka ban ma bɛɛ tun bɛ taa waritigiw ka da la i bɛ taa ran sigilen sɔrɔ hali bi alhamdulilayi rabbil alamin dɔw b'o kan man ni maa filɛ nin ye i b'a sɔrɔ Bamakɔ sisan a kɛrɛfɛ duw bɛɛ falen bɛ maaw la u nalen bɛ jɔminɛ jagabɔ kama n'a don su sera maaw bɛ sigi aran na de a bɛ bɔ ka na n'Ala ye garisɛgɛ k'a bolo 10,000 a b'o d'i ma n'e ta ye 50,000 a b'a d'i ma min ta ye 40,000 a b'a d'i ma maa ka nafolo jagabɔ k'a bɛɛ ma san yɛlɛma don o san yɛlɛma lakodɔnnen bɛ sisan Ashura ko jagabɔli o dɔgɔyara dɔw ta ye ni sunkalo mangɔnɔ sera ni arajaba sera ni sunkalo sera o bɛ jagabɔ a bɛɛ ka ɲi
i mani ka jagabo bila san kalo min kan a bɛ ɲini fɛ i k'o matarafa i k'a kɛ ten san kɔni kana tɛmɛ i kan fɔlɔ ni jagabo wagati kun sera kira tun bɛ sayi de bila ka taa jaga minɛ sayi o ye jumɛn ye karisa e ka wuli i ka taama taa karisa sɔrɔ a ka wɛrɛ la a ka misi jaga i k'a minɛ a ka saga jaga i k'a minɛ o don y'a sɔrɔ biyebulu jaga man ca biyebulu kun tɛ yen sanu de tun bɛ ani warijɛ ni sayi nana jaga wajibiyara dɔw bɛ yen ni sayi kuma n'u ma o tɛ jaga b'o san kun t'a fɔ fo sayi ka na anw ka nafolotigiw an bɛ barika dɔw ye olu bɛ jaga bɔ ka sɔrɔ alimami ka ci ma s'u ma masakɛ ka ci ma s'i ma fɔlɔ ala kira tun bɛ mɔgɔ de bila ka taa wɛrɛw la u tɛ taa jaga nɔfɛ mɛ ni mɔgɔ kuma ta ni min tun b'a ka jaga di jurumuntɔw kan jaga ma taa nɔfɛ nka tun ka ɲi min i k'a bɔ k'a di o don a tɛ di bɛɛ ma ten nka sisan alihamudulila silamɛw cayara nafolotigiw cayara silamɛya ɲɛdɔnna a bɛ ka kalan diinɛ dɔɔni bɛ ten de diinɛ n'a nana ka ban dɔrɔn sango ala ye diinɛ bɛ dɔɔni min a y'o d'an ma o ye kuranɛ ye don o don kuranɛ bɛ dɔɔniya kura sɔrɔ a kɔnɔ ala ye diinɛ bɛ dɔɔni wɛrɛ ye ala y'o d'an ma o ye ala kɛra ka hadisa ye a mana min fɔ ne y'a dɔn bi sini dɔ wɛrɛ bɛna min ka faamuya ka bɔ ne ta y'a la diinɛ kɔni bɛ taa sa bɛ ka baara ni dɔɔni ye wa o dɔɔni tɛ wuli tun dɛ fo ka taa se don min ni kuranɛ bɛ ta ka bɔ papiyew ni kɔdisiw la ya rabbi ala kana o don sa ɲɛna o don i b'a sɔrɔ hɛrɛ tɛ dugukolo kan o don bɔn o de don sa an b'a fɛ ka kuma o asura de kan bi asura ye dimanche don kalo jɔra a tile fɔlɔ kɛra juma ye a sabatira parce que alimami min bɛ juma misiri ba la yan n'o ye alimami kɔrɔkɛ kale ye sibiri don wula fɛtiri seli banni a ye mɔgɔ ci ma a ko an kɛrɛfɛ quartier dɔ bɛ yen o alimami n'a ka nayibu ye kalo ye ka mɔgɔ wuli ka n'a fɔ a ye alhamdulillah ale ta fɔlen kɔ a y'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ ko k'u ye kalo ye k'a tile fɔlɔ kɛ juma ye o tigi nana ka n'o fɔ n ye o tuma k'a lase a silamɛw ma asura nin kalo ala kira tun bɛ sun caman k'a kɔnɔ a ye yamaru ni sun y'a kɔnɔ parce que tile fila bɛɛ a ye mɔgɔw la su ka ko kan asura a yɛrɛ tun b'o sun a k'u ma san min n'a b'u lasu a k'u ma ko n'ala y'an si jɔ ka san wɛrɛ ta kɔnɔ n bɛ taa su a su tile kɔnɔntɔnnan n b'o su o tuma n'ale y'a fɔ ka ban ذاك تقرير o ye sabatili ye a banna n bɛ wajibiya n kan k'o kɛ fo ne ko sa ko hadisa min fɔra ko yasalen tɛ yɔrɔ n'o yasalen tɛ yɔrɔ yasa i b'a sɔrɔ fɛn dɔ yasalen bɛ yɔrɔ fɛn yasalen tɛ maa wɛrɛ yɔrɔ hadisa b'o cogo de la dɔ bɛ yasa yɔrɔ o ma yasa nka hadisa bɛ yasa hali dɔɔni dɔw de ye ni maa min ka dɔɔni ma so ma ka n'a fɔ i bɛ hadisa lagosi i se ka hadisa kɛ lafuli ɲa i se k'o kɛ fo dɔɔni ka k'i la i se ka hadisa lafiya fo k'a sɔrɔ dɔɔni b'i la i se ka hadisa yasa fo k'a sɔrɔ dɔɔni b'i la ala m'an bɛnna sababu ma fo ka dɔɔni ɲini de denmisɛnw min fɔ a ye dɔɔni ɲini dɛ mutuninw bɛ yen minnu y'a sɛbɛn k'a bila o taara k'a sɛbɛnnen to don o don su o su ala bɛ a ka jɔnba dɔn lafaamuya matini mana k'i bolo n'e t'a dɔn i b'a sɔrɔ dɔ bɛ yen o b'a dɔn n ka gɛlɛn salaya ni salaya t'a ɲɛ dɔn dɛ n ka gɛlɛn yɛrɛ bonya n'i kɛra yɛrɛ bonya ci i tɛ dɔɔni sɔrɔ dɛ mun ka gɛlɛn hasidiya n'i kɛra hasidi i tɛ dɔɔni sɔrɔ dɛ i bɛ salaya bila ka yɛrɛ bonya bila ka hasidiya bila n'i ye maa min ɲini dɔɔni min b'a la ɲini khudhul hikma min ayyi wa'in kharajat o de fɔ dɔɔni a mana bɔ minɛn o minɛn ko d'a minɛ a bɛ dɔ de fara i kan dɔɔni dɔw bɛ yen n'a fɔra ko dɔɔni kaba bani maa ye n ko kɔrɔ tɛ dɔɔni ko dɔɔni don
sharatu fi baka ka ɲɛ dɔn n'i y'a kalan k'a ɲɛ dɔn min b'a dɔn n'o ko k'a bɛ n'i tromper a y'a sɔrɔ e y'a ɲɛ dɔn a tɛ se k'i sɔrɔ k'i tromper bon diɲɛ fɛn o fɛn dɔɔni o dɔɔni bɛ yen a b'o cogo la fi fadaili yawma ashura bon bisa an bɛna kuma ashura don samantiya dɔ de fɔra a la samantiyaw fadlu ye kelen jamu ye fadailu ye samantiyaw minnu fɔra an b'o las'i ma i yɛrɛ k'i sigi k'i miiri k'i hakili jagabɔ n bɛ kelen kɔni f'i ye ala kɔni ko kuranɛ kɔnɔ a ko inna fi dhalika la ayatin li ulil albabi kuranɛ kabako minnu don kabako don hakilima dunkew de ye kabako bɛ kuranɛ bɛɛ ye kabako masa n'ala ma hakili di ma kabako bɛ dɔw caman bɛ tɛmɛ i kan qala ta'ala الله تعالى كو إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا أننا سورة التوبة كرو أكو إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم kalo jate min Allahu Ta'ala yɔrɔ kabini don min n'a ye sankolo 7 da ka dugumakolo 7 da kalo 12 don kalo 12 in kɔnɔ kalo 4 b'a kɔnɔ o ye hɔrɔma kalo ye o kalo 4 hɔrɔma kalo min filɛ n b'a ɲini aw silamɛw fɛ a kana a yɛrɛ kun tɔɲɔ o kɔnɔ fala tadlimu fihinna anfusakum aw kana yɛrɛ kun tɔɲɔ kɔnɔ yɛrɛ kun tɔɔrɔ ye jumɛn ye ala ko nin man di n ye a ko nin ka di n ye a ko min man d'a ye k'o kɛ nin kalo ninnu kɔnɔ o de ye yɛrɛ tɔɲɔ ye kalo si maa man ka ala kutu a kɔnɔ nka sa dɔ bɛ yen n'i y'a kutu o kɔnɔ o yankata a n'a o junumu ka ca ka tɛmɛ dɔ kan kalo 4 o de junumu ka bon ni maa ye ala kutu o kɔnɔ o kalo 4 ye kalo 4 jumɛn ye muharram a bɛ daminɛ dhal qada dhal hajja muharram dhal qada ye jumɛn ye furancɛ kalo selincinin mana tɛmɛ n'o kalo sara kalo min bɛ dɔn o k'o dɛmɛ ko dhal qada o ye hɔrɔma kalo fɔlɔ ye n'o banna seliba kalo dalen b'o kan o y'a kalo 2nan n'o banna jɔnminɛ kalo dalen b'o kan kuma filɛ min na o ye 3 ye o 3 tugulen bɛ ɲɔgɔn na kelen bɛ o b'a d'a ma u b'a fɔ ma ko arajabul fard nka fardu in farala kan hɔrɔma kalo ye 4 ye nka ale kelen jɔra a d'a ma bon o kalo hɔrɔma 4 n'i y'a ye ala ye jara seere da ne bɛ kelen de fɛ yen dɔnnibaga dɔw bɛ yen olu ka dɔnni a bɛ diɲɛ de kosɔn ani nafolo kosɔn ani tɔgɔ kosɔn o tigilama hali n'a ye tiɲɛ ye wari bɛ min bolo a ye ala ka tiɲɛ tɛ dɛ waritigi in ka tiɲɛ de b'ale yɔrɔ ni dɔnnibaga kɔni ko ala ko ta ngasa a bɛna ngasa min fɔ fɛn bɛɛ b'o kɔ o ye ni dungo ye fɛn b'o kɔ o ye ni dungo ye nin kalo 4 a ye nin de fɔ k'an kana yɛrɛ kun tɔɲɔ kɔnɔ o tuma ni dhal qada jɔra i se ye bato o bato ye a k'a kɔnɔ parce que a sɛbɛntiya fara ka ban ala kɛra ma kalo bɛ sun ala kɛra o ni e tɛ kelen ye a kɛra ni e tɛ kelen ye e jurumu ka ca kɛra ta i da bɛ kuma bɛɛ la i bɛ fɛn bɛɛ fɔ i bɛ fɛn bɛɛ dɔn i b'a bɛɛ sɔɔri i b'i bolo don muso bɛɛ bolo i b'a fɛn o fɛn n'o kuma kan ka kɛ i b'a bɛɛ kɛ n'e taara k'i bɛ t'i yɛrɛ ni ala kɛra kɛ kelen ye yɔrɔ kuranɛ kɔnɔ a bɛ kuma a b'a ko ya ayyuhan nabi n'a y'a ta tɔgɔ ma dɔrɔn a banna o y'a kelen ye maa ni maa si tɛ kelen o la ko ya ayyuhan nabi inna ahlalna laka أزواجك اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك
وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها نعم وخالصة لك من دون المؤمنين. صدق الله. كاي مؤمنين سا لأنه على أفرق بنيوانا مثلا يوم فرق بنيوانا دي هودا يك قدرني على كذا قدرات سكين يا فهم نا فرق كلام من كسوم ببي وشون جامك كنا ما لاجي نرى نتجي منهم بافوكو نكبر أول مكان نتجي ولاده إني ميجا باراتو كوسود نبتدي كده أقول لك دون بخودو نتعدو دون بخو كما فو يرو يبالا مي أنا بمغوصرو يرو فاي من يوزنا بمين يتعلم وراي نغاني مجودي أبانا وطفك إبا سريع بني سيالينو سيادو نيبو لا إما تام وراي نغانا دفر سياكا اسمعيني مورارو تلاكو دع ما يريبك إلى ما لا يريبك فهم بني سيرو توي فهم ني ما سيرو اوكي مسبي هل ني مغمنه كاجو ما كذا القاده كلوجو ايت لكليشو كارجينا بيرايا كوني سرايني سوني ها ايت كفلاس كوني سرايني يو ميرا اتدولا كوي ها أنا ما هوريني كانوا يبين بابدي أوديلا بس كي إنما سكرت أبصارنا إنما سكرت أبصارنا إنما سكرت أبصارنا على ما نشرح أطمع ذا القاعدة كلو وتمنى سلبا كلو وسارة جو من كلو دولين بلو نقول hadisa bi sikate mina ala kira ko sallallahu alaihi wasallam mimma ye le kelen shun jomine sel kalu laban yo solo ko shun sabi dunu jurmu ya ni ashura kalu yitle folo solo ka shun la ko sabi dunu jurmu ya pare hadisa dobe ko ni le kelen shun hadisa kondo irwao ni tafdili منهم بسوانتيام من باكا دوكو نيت لكلين شو hadisa dobe o ye san kelen junumu yafara ni y'o sun ذا الحجة محرم يتلكلين شو سانكلين جنمون يعفر مين ينفو أتجيب مدينة مصري كلون والله مينا نيا أي أكمبي لو أبو بكر الجزائري أباك منها جل مسلمين كنا أيا سبعين ودك أصلي دون بغي فين سبعين يا جيلين كمان كنا سكالا بي oui wajuli ken dum madina misra tlala adama dengi nakho baka bu ara korola abe otolo ne kono Allah ko abe wajuli ke romi misli yin karafe ami to katafo minum ba karafe do taramfa nga hotel la kata bulu ma fara damma ka na hijira kan ya da minum ba karafe musulmo wala ashura doniyan fle mi sisira ka mi shun baraji shun o de fora baraji shun de do farda e sungalo doronye na ijadda farda doroma bon mais ça no boy ye kalo men na fara ko ala kala ko ni do shun na no hadisa sabatli na ijabe shun na ije se mi o shun annafa be de wallahi sun sun nafa be shun bagadi emi ma sho yin dala ibse ka sumba soroka de me fen na baraji kola yi sura kar dama wal mi yade beni suburiye ma ina be jagas ay summi ngi da be jo baraji la bon voilà ما يسون أشرف سمانتيا ما بكتموكا ومن ذلك ما أخبرنا به أبو النصر عن والده أبو النصر يا الله كلانيه كافيا فاي بإسناده عن مجاهد أي حديث من ناتي حديث متاع مجاهد الله عن ابن عباس
abu jahidi ya ko abdullahi ibn abbas ya fuye radiyallahu anhuma alama jana ka bo abdullahi ibn abbas ne fa abbas bere shilima ya don ale kelin ale min soro radiyallahu anhuma ale ba soro ani sene mo benge ko ba soro sa ban nun dim nun be ko gole ko radiyallahu anhuma ni ton nun shi ma fu shi ma radiyallahu anhuma parce que fo do rogo so nga sa abbas gra islamay adin gra islamay radiyallahu anhu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عبد الله بن عباس كو قال كركو على مكشين مجد دراما من صام يوما من المحرم فله بكل يوم 30 يوما اكوني ماما جو من كالو كالو ميسرا كالو كالو كلوت لي شوالا كلوت لي كلي بيس وبراجي دي بديما كلوت لي كرايا كلوت لي ميسرا كاشو muharram kono jomine kalomi nan flala ni min kle folo kunye jumai juma sibiri timashi tene karata biat le duri min mama etle otle shun fata kalo insa kle kele otle kle bisa bara yide be di Allahu akbar na ko kana balila hadithun mutawatirun bi min la ko donembe no be kile saba shunga kalo kile tan saba tan nani tan duru ma shi banyo sozo ni hadisa ina me ai halu sunna ma nyoso sala shi ma nyoso sala sunna ma ta bulo fe be ko nim benoka ya ba me mi ma mi nye kile tan saba shunga la takle tan nani shu ka tan duru shu ka ala kira ko ka be ku biye sam be shu bara ide bedima ani hadisa ma shima so janna de ay ma shima so janna o be chuma hadisa munum be ni ka donta masama ni doya bake don mbago teson la gushi chudo be ke yira ke don mbago ka mo to ke jali don mbago masama ko ni o yi mama la ko jali ko de jali o mama ko ne ko ti de jali ma min be don baga taw la goshi o tigi de jahiliye ni adola ni don baga do la goshi o te fari la goy o be kirin do bli kera ibulu doron ki ni ngawla don la do yisi be wajulla akoy ni nga kabol la rushila ko da du golom la jigoro bara yin ngamba be nye fawi kabol la rushila la rushi jigoro ko da du golom la jigoro fembe mbaw bula yin ngamba be jabi fawi ayene fo ram mi ko don ma do be wa do ko jahili do ga te bengala mo ay ni nga ko ka ke mi ni nga ga faram basia dia mene nugu den be mene kono nugu den lasili ba akun ngolo ni lawa wala be rojume mene abe kodo ni femiye ka foko sorobia ka don ko nyokse be nyola abo doni kungolo femiye o kungolo sebe kungolo nyepela de lawa aba ko aba to yan fa le fe hawla wala quwwata illa billah fabuhita alladhi mami dala para ya mafa amon dalen sigilen dora kama bon e manindo e ko ki nyinga la roche jikoro fodu wolo la jikoro ni dan ben kile e ma se ko don fe min kalfa lombo la ala fe mo so ko don kotma be min fiye dungodo ni wula ni maye ko kinyina ni to don ha e ka la jini biye doni tla keme kemena ko fe o kelen ta ko tla keme o kemena ngele ko tla tanye tana ibasoro o doni ta ela kelen bin doni ta ela kotma ni mamindo iba doni to alabolo
ani ala ka jombo fi ala ka qur'ane kono wa fawqa kulli dhi ilmin alim imana ko don cigo cigo do ka doni mi sa Allah do di koso lesbashum baraji fora la kala ta ka senin digere la utma no foro la no ya min fo dombo ka kanan nan ka likola yara arafa don shuni ni mamada hijila o fuman tiya sabatlin fuga sa dana yara sumalo te ay sumalo shuni lila dil qadir don shuni ashuda da atle shuni fuman tiya de masito o dando ni allah taala kirete o to men ngobe selba donala dila ay kali turula ki kali zaytuna yidla ki kali turi sina kurla ki kali magana kali tanami kali jabi jumani aqul laqad khalaqna al-insana wallahi hum sayadum ad-din fi ahsani taqwim Allah lani haka chinyala inda musamma ga kawala ta rafani ya baraka bi inda musamma tilawati أقول مثلا ثم رددناه أسفل سافلين أن نتلقوا وتلين